An balimaw ni ɲankuma bi kibaran b'an bolo k'a lase aw ma o de ye ko kari tɛmɛnen ni o ye décembre kalo tile 23 ye ayiwa min yɛrɛ ye école karamɔgɔ dɔ ye ale kɔni minɛna ayiwa marifatigi dɔw fɛ ni ka a latunu ayiwa tɛnɛnkun ale ni Mopti ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa kibaran minnu kɔni sera ma olu kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko ni école karamɔgɔ ye ni ale tun bɛ ayiwa kalan kɛ écoledenw kun tɛnɛnkun de ale kɔni tun bɛ ka bɔ yen yɔrɔ la ka taa ayiwa Mopti dugu kɔnɔna na ni a tun kan ka taa a ka lafiya waati ni o ye congé waati ye ka t'o kɛ yen yɔrɔ la ayiwa a y'i to de la kɔni a tun bɛ pinasi dɔ kɔnɔ ni o ye kulun belebeleba dɔ ye ayiwa a y'i to de la ni marifatigi dɔw kɔni nana ka mɔgɔw bɛɛ kɔni ka papiyew kɔni lajɛ ayiwa u kɛlen k'a dɔn ko ni maa kɔfɔlɔ in kɔni ye karamɔgɔ ye école karamɔgɔ ye u ye a kɔni minɛ ni ka taa n'a ye kabini o waati fo sisan kɔni mɔgɔ t'a dɔn u taara min kɛ ni maa kɔfɔlen na wa u bɛ yɔrɔ min na fɛnɛ o si kɔni ma dɔn fɔlɔ ayiwa min yɛrɛ ye SNEC ye ni ale ye syndicat national pour l'éducation et la culture ni o ye ayiwa école karamɔgɔw ka hakɛɲini jɛkulu dɔ ye ayiwa o min bɛ ayiwa tɛnɛnku olu kɔni ye u farala ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn ye dɔ kɛ nin kɛ tɛnɛn tɛmɛnen ni o ye décembre kalo tile 24 ye ayiwa o ɲɔgɔn ye kɔni senfɛ u y'a yira k'a fɔ kɔni ko olu kɔni sirannen dɔw bɛ yɔrɔ min na sisan min kɔni bɛ se ka olu kɔni tɔɲɔgɔn in kɔni sɔrɔ ayiwa ko ni ye u tɔɲɔgɔn yɛrɛ bɔra la min yɛrɛ olu bɛɛ mɔgɔ kɔni de ye ayiwa école karamɔgɔ yɛrɛ Mopti mara la ayiwa ko nin kɔni ko ninnu bɛ se k'olu bɛɛ de sɔrɔ o de kɔni kama olu kɔni bɛ welewele bila ka taa an ka jamana ɲɛmaaw ye ayiwa jamana ɲɛmaabaw ale ni min yɛrɛ ye Mopti ayiwa ɲɛmaaw ye u bɛɛ ka a lajɛ cogo min na lakanabaliya min kɔni bɛ ni a ɲɛsinnen bɛ école karamɔgɔw ma cogo min na ɲɛ kɔni bɛ sɔrɔ o kɔni na ayiwa tɛmɛnen kɔ bɔ yen an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko kunun tarata don décembre kalo tile 25 ayiwa maliyɛn tunkaranke minnu tun bɛ ayiwa Angola olu kɔni maa 46 kɔni nana an ka jamana kɔnɔ ayiwa kibaruya minnu sera ma ninnu kɔni ka kɔɲɔw la a yira la k'a fɔ kɔni ko u tun bɛ ayiwa kaso jugu de kɔni na ayiwa Luanda ni o ye dugu ye min bɛ Angola ayiwa ko de kɔni senfɛ min ye an ka jamana ɲɛmaaw ye u tun ye jɛkulu min bila sen kan min bɛ se ka ayiwa an ka jamana tunkaranke minnu bɛ ayiwa Angola k'olu ka kɔɲɔw kɔni ɲɛnabɔ ayiwa o kɔni olu de y'u dɛmɛ cogo min na u bɛ se ka ayiwa Bamako kɔni lasɔrɔ ayiwa kibaruya minnu kɔni sera ma olu y'a yira k'a fɔ kɔni ko min yɛrɛ ye Mali ka lasigiden so min bɛ ayiwa Angola o fana y'i sen don nin na kosɛbɛ cogo min na ni ninnu kɔni bɛ se ka segin ka sɔrɔ u kɔni foyi m'u kɔni sɔrɔ ayiwa yira la k'a fɔ kɔni ko nin tɛna kɛ maliyɛn minnu bɛna segin nin tɛna kɛ a labanw ye ko ka da kan min yɛrɛ sini ye décembre kalo tile 27 ko maa wɛrɛw kɔni kan ka bɔ Angola ni ka na an ka jamana kɔnɔ ayiwa an balimaw ni kunnafoni min tun b'an bolo k'a lase aw ma bi a' ni ce aw ka tulomajɔ la